an su nefti jabarani filɛbaw a y'aw bisimila dɔnki baro kɛnɛ kan bi dɔnki baro bakurubaw la an bɛna kuma cakɛda min ɲɛsin bɛ dɔgɔtɔrɔsow ka baara jateminɛli ma ni ka sɔrɔ ka walalabɔw kɛ u y'u ka lajɛ tako filanan kɔni kɛ bi CCB kɔnɔna na walasa ka maaw kɔni lafaamuya dɔgɔtɔrɔsow olu ka baaraw kɛlenw kan ɲinɛnsan kɔnɔ ni ne ye bi dɔnki baro bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan an bɛ taa jamana kɔfɛ ka tila k'aw kibara o bɛɛ lajɛlen na aw dangana. Tabarikala biye tɛnɛ Desanburu kalo tile 21 a y'aw bisimila ko kura dɔnki baro kɛnɛ kan i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na cakɛda min ɲɛsin bɛ dɔgɔtɔrɔsow ka baaraw kɛlenw jateminɛli la ni ka walanlabɔ kɛ ni o ye Agence nationale d'évaluation des hôpitaux ANEH u ye u ka lajɛ tako filanan kɔni kɛ bi CCB kɔnɔna na min senfɛ o ye dɔgɔtɔrɔsow kɔni ka baara kɛlenw jateminɛ min ye baara kɛ ka tɛmɛ min kan k'o fɛsɛfɛsɛ a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka kɛnɛya minisiri bolo ni o ye Fanta Sibi ye Aminata Daɲɔn ani Tijani Sidibe fana kun bɛ nɛfiti cuwa la u y'an sama min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Banabaatɔw ni u bilasirabagaw ani dɔgɔtɔrɔw yɛrɛw ninnu bɛɛ lajɛlen ka lafiya ni lakana kama foroba kɛnɛyasow la banabaatɔw kunbɛn cogo u ladon cogo ani u bɛrɛbɛrɛli fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ka baara taabolow ma. ANEH miirila nin bɛɛ lajɛlen na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali marabolo kɛnɛyasow bɛɛ lajɛlen kan ni bɛnkan dɔw ye. A yɛrɛ b'a dɔn dɔgɔtɔrɔsow bɛ baara kɛ donc an ta ye min ye an k'a lajɛ u bɛ baara kɛ cogo min na walasa k'a jateminɛ a dabɔra min kama ka banabaatɔ furakɛ ka ɲa dɔgɔtɔrɔ ka se ka banabaatɔ furakɛ ka ɲa an fana b'o de vérifier k'a lajɛ est-ce que a bɛ ka kɛ an b'a fɛ a ka kɛ cogo min na wa bɛnkan de don an ni dɔgɔtɔrɔso bɛɛ nɛgɛw b'an bolo nɛgɛ minnu b'an permettre ka a bɛɛ suma baara taabolo bɛɛ suma baara in bɛ fɛn caman kan a bɛ a lajɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ ka baara kɛ ka ɲa wa a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso maracogo est-ce que a bɛ ka kɛ ka ɲa est-ce que banabaatɔ nisɔn ka di dɔgɔtɔrɔso kɔrɔ donc min ye furakɛliw taabolo ye est-ce que dɔgɔtɔrɔso la fura bɛ dɔgɔtɔrɔso la régulièrement est-ce que dɔ b'a jɛ est-ce que a bɛ cogoya min na est-ce que minɛn minnu b'u bolo est-ce que dɔw tɛ bila panne na est-ce que minnu bɛ bila panne na olu bɛ wagati joli kɛ an b'olu bɛɛ jateminɛ donc o de ɲɛɲini don donc dɔgɔtɔrɔso minnu sugantira n y'a a kumababaw fɔ sinon an ka critère 17 an ka jate tileminɛ 17 an b'olu baara k'o bɛɛ de la minnu mana jaabi minnu sɔrɔ o jaabi an b'olu yɛlɛma ka kɛ nɔti ye o nɔtiw fana o fana calculer cogo de b'olu la olu bɛɛ bɛ jate minɛ donc o de bɛna bɔ ni jaabi laban ye n'o bɔra ni jaabi laban ye dɔw bɛ yen olu bɛ sanfɛ a ɲɛma u ka surun an bɛ min nɔfɛ dɔw bɛ yen u ka jan a la donc o de la n'an ye dɔgɔtɔrɔso 3 in min tɔgɔ fɔra bi na olu de sugandira a fɔlɔ ye hôpital Luxembourg ye Tusafurula ye a fɔlɔ ye hôpital de Sikaso ye hôpital de Sikaso o de ye fɔlɔ ye o fɔlɔya a bɛ faamuya parce que ye u ka fɛn caman ka ɲi bon bɛn fana bɛ baara kɔnɔna la bɛn bɛ baara kɔnɔna la donc ça c'est très important ko n'i b'a daminɛ ne bɛn t'a kɔnɔ dɔrɔn a bɛ laseginni de kɔfɛ a kɛra dɔgɔtɔrɔba la a kɛra fɛn o fɛn n'aw jɛra ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛn b'a kɔnɔ a bɛ fɔ cogo min na ko ne mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɛlɛkɛ ɲuman tɛ jigin ye donc o ko b'o cogo de la donc Sikaso dɔgɔtɔrɔso a kɛra direction ye a kɛra personnel ye a kɛra personnel ka représentant n'o ye syndicat ye u bɛɛ de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka foyi tɛ dogo n'i taara yɛrɛ n'a wulila ka taa a b'o jateminɛ donc o fana bɛ refléter u ka jaabiw kan n ka jaabi ɲara a bɛ bɔ ne maa kelen tɛ se ko la
wulakɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta donc a ko o cogo de sika ɛsɛ ka fɔlɔ ye filanan hôpital maire en face le Luxembourg aw bɛ Bamakɔ yan caman ma taga Sikaso c'est vrai mais Bamakɔ yan Luxembourg a yɛrɛ b'u ka baaraw taabolo ye fɛn caman bɛ kɛ yan u fɛ yen bon baara taabolo ka ɲi fana bɛn fana b'o kɔnɔna la ko yɛrɛ de a suba ye bɛn yɛrɛ de ye quoi s'il y a pas l'entente a bɛ jouer fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de ye Luxembourg kɛ filanan ye sabanan o ye hôpital de Kati ye an kan ka jɔnkala fɔ Kati ye an kan ka jɔnkala fɔ Kati ye parce que jɔnkala sabanan ye Kati kun yɔrɔ ka jan salon t'a la a kun yɔrɔ ka jan mais a bɛ komi u y'u pan de ka jigin ka na sabanan la. Sikaso kɛnɛyasoba de ye sebaaya sɔrɔ Mali kɛnɛyaso tɔw bɛɛ kan. Kuru 100 ani kuru 75 la, a sera ka kuru 101 de sɔrɔ. Maire en face Luxembourg dɔgɔtɔrɔso ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni 81 ye. Jɔyɔrɔ 3nan kɛra Kati kɛnɛyasoba ye ni kuru 80 ye. Nga a yirala k'a fɔ ko Mali kɛnɛyasoba 2 n'o ye Ponge dɔgɔtɔrɔso ani Gabriel Touré ye ko olu kɔni ma se ka fosi de sɔrɔ ANH ka nin laɲini kofɔlen ninnu na fɔ ni mun bɔra la. Baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ parce que baara in ye jamajɛ baara de ka taa kabiri manœuvre la fo ka taa se dɔgɔtɔrɔkɔrɔbaw la donc baara in ye bɛɛ lajɛlen ka baara de o de y'an se nin jɔyɔrɔ la sinon dalu wɛrɛ tɛ yen ni cɛsiri tɛ ani yɔrɔ minnu dɛsɛra san o san n'u nana ka na baara ninnu kɛ u b'a fɔ an b'an ɲɛsin o ma ka se ka o yɔrɔ ninnu dafa hakili la o dɔrɔn de b'an bolo fɛɛrɛ sigilen ye welekan min bɛ n bolo ka taa tɔw ma k'a fɔ ko nin prix nin ye an bɛɛ lajɛlen ka prix de ye a bɛ cɛsiri de kɔfɛ halisa an bɛɛ lajɛlen k'an jija k'an cɛsiri laɲini kelen mun b'a la o ye banabaatɔw ka se ka lafiya sɔrɔ donc o welekan de b'an bolo an tɔɲɔgɔn minnu ma se k'a sɔrɔ ɲina ala k'a don garijɛgɛ la san wɛrɛ mais ala k'a to fana Sikaso nin kɛnɛ kelen kan an ka segin n'an ka sama ye inchallah. Nin tako 2nan in kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiri de bolo. Ɲɔgɔndan kɛra ɲɔgɔndan ma kɛ kunfɛ jateminɛw de kɛra min b'a kɛ ni banabaatɔ nana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a bɛ se ka lafiyaba sɔrɔ cogo min na ani furaw kan ka sɔrɔ cogo min na o bɛɛ de jateminɛna ka na ɲɔgɔndan kɛ. Ɲɔgɔndan kɛra bi mɔgɔ 3 hôpital 3 gagnena o kɔrɔ tɛ ko tɔw ma baara kɛ tɔw fana ye baara kɛ mais jateminɛ cogo de don yarɔ ni kɔni baara mana dawuli cogo o cogo fo dɔ de ka bila ɲɛfɛ donc o kɔnɔna de la 3 minnu bila ɲɛfɛ prix 5 ma mais o kɔrɔ tɛ ko tɔw ma baara kɛ tɔw fana ye baara kɛ mais an b'a ɲini u fɛ tuguni ka dɔ fara baara kan ni ɲɔgɔndan in nafa caman de b'a kɔnɔ anw ka dɔgɔtɔrɔ baara la o b'a yira ko Mali bɛ baara fɛn o fɛn min kɛ dɔgɔtɔrɔya la ko bɛ jateminɛnen don a jateminɛnen don ɲɔgɔndan in fana bɛ ka kɛ a tɛ kɛ kunfɛ a bɛ kɛ ka da n y'a waleya minnu fɔ o fana na i b'a sɔrɔ anw kelen tɛ i b'a sɔrɔ jamana wɛrɛ fana b'o ɲɔgɔn ko la donc o b'a yira k'a fɔ an ka baara minnu an b'a kɛ a bɛ jateminɛnen don ka taa banabaatɔ ka lafiya cogo la parce que n'i ye nin ɲɔgɔndan in jateminɛ ɲɔgɔndan in tɛ fana ko dɔgɔtɔrɔya baara yɛrɛ taabolo la dɔgɔtɔrɔw ni n'u bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ a tɛ ɲɛ minnu fana bɛ baara kɛ fo bɛɛ de ka bɛnkan kelen ma parce que n'i y'a mɛn ko baara kɛra ko waleya taara i b'a sɔrɔ waleya min taara bɛɛ sɔnn'o ma ni bɛɛ sɔnn'o ma baara bɛ ɲɛ n tɛ bila détail la e yɛrɛ b'an ka yan dɔgɔtɔrɔ yan ta ninnu minnu ko fɛngɛ na o ko bɛ cogo min na adamadenya de don donc a ko ma nɔgɔn mais dɔɔni don ni ala sɔnn'a ma ne jigi dalen b'u kan min fɔr'u ɲɛna ani an bɛna baara ta cogo min na san wɛrɛ ni ala y'o yira an na a b'a ye o fana bɛ caman sɔrɔ Sikaso ye hôpital ye o fana ye hôpital kura ye a kana ɲinɛ o fana kɔ o fana b'a la ani hôpital kɔrɔba ninnu fana tɛ kelen ye ni hôpital kura nana n'a daminɛna ni hakili dɔw ye a ka ca ala fɛ o bɛ sira sɔrɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlenw minnu bɛɛ kan jogo yɛlɛmɛ ko de don jogo yɛlɛmɛ ko man nɔgɔn n'an b'a fɔ ko comportement ani baara taabolo o ko ninnu o tɛ tile kelen ko ye dɔɔni de don. Ka fara seereya sɛbɛn ninnu kan kɛnɛyasoba 3 minnu gayina u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ye ordinateur kelen-kelen sɔrɔ gel hydroalcoolique safinɛ kuru ni safinɛ jimanw masque camanw respirateur kelen-kelen olu ni kɛnɛya minɛn caman wɛrɛw.
ni o tɛmɛna ka bɔ an bɛ don seko ni dɔnko gafeba kɔnɔna na an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ma ni o ye ministère de la culture de l'artisanat et du tourisme ye u ye hakili jagabɔ kɛnɛba sigi bi musée national la ni o y'an ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ye k'a ɲɛsin cinéma ma an k'an ka mun kɛ walasa an ka jamana cinéma bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na i n'a fɔ kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye an ka jamana ye cinéma ko nasira fɛ jamana ɲɛmaw ka fara cinéma bɔlaw ka u k'an ka mun ni mun kɛ o hakili jagabɔ kɛra bi u fɛ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri bolo ni o ye Kajatu Konare ye Umar Tarawele ale fana tun bɛ nɛfiti cu a la an ka sɔrɔlenw lajɛ kabini kalo in daminɛna an ye séminaire caman kɛ aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ musique kɛra dansiw kɛra théâtre kɛra artisanat kɛra fɛn caman kɛra bi ta ye cinéma de ye tile fila baara don an b'a fɛ k'an jɔ an ka cinéma de kan Mali cinéma kan k'a lajɛ mun kɛra Mali cinéma na aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali cinéma tun ye fɛn wasolen de ye tun fɛn sankɔrɔtalen de tun don an bɛɛ tun b'an disi gosi ni Mali cinéma de an ye prix caman ta an y'o prix caman ta parce que cinéaste dawulama caman de b'an bolo n bɛ hakɛto ɲini aw fɛ ka damadɔni cité ministre Cheikh Oumar Sissoko b'a la n'o y'an ka séminaire parrain ye Sulemani Sise b'a la caman wɛrɛ b'a la tun an b'a fɛ k'a lajɛ bi cinéma barika bi dɔgɔyara dɔɔni pourtant bɛɛ bɛ baara la État ka structure b'a ye u seko kɛ cinéastes bɛ yen nɔ acteurs bɛ yen nɔ mais cinéma ko ka gɛlɛn an b'a fɛ ka jateminɛli de kɛ k'a lajɛ mun ye cinéma ko gɛlɛya bi Mali la financement ko don wa formation ko don cinéma salle datuguli ko don an b'a fɛ ka état des lieux de kɛ an ka se ka faamuyali sɔrɔ cinéma ko la pour que cinéma ka taa ɲɛ hali bi cinéma tun bɛ cogo min na an tun b'an disi gosi ni cinéma ye cogo min na il y a 20 ans il y a 30 ans an ka segin o période ma tun an b'o baara la fond dɔ dayɛlɛla n'a tɔgɔ ko FEC Fonds d'appui à l'industrie cinématographique normalement au fond dayɛlɛla de ka na se ka CNCM n'o de ye État yɛrɛ ka cinéma baarakɛyɔrɔba ye tun ko olu dɛmɛ u ka baara la aw yɛrɛ b'a dɔn wariko don a ma nɔgɔn mais ne ka miiri la kibaruya minnu bɛ nalen dans les mois à venir kibaruya ɲuman don kibaruya duman don parce que n'olu fond bilala sira kan a bɛ se ka cinéma bɔlaw mɔgɔ bɛ baara kɛ cinéma hukumu kɔnɔna la k'u dɛmɛ u ka financement sɔrɔ u ka se k'u ka projets lase cinéma comme culture domaine caman fɛn nɔgɔ tɛ ni denmisɛnninw ɲɛsira ma a ka d'u ye dɛ a b'u dusukun de kɔnɔ an bɛ se ka min f'u ɲɛna dɔrɔn hali bi u k'u sinsin anw yɛrɛ fana min bɛ État an bɛ État la an b'u dɛmɛ ni hakili ye ayiwa ni dɛmɛ minnu fana bɛ se ka sɔrɔ financièrement an b'u accompagner dɔɔni pour que parce que avenir olu de don to Mali cinéma avenir olu de don halisa an bɛ to seko ni dɔnko gafeba kɔnɔna na Mali arabukɛla musomanw u kun ye festival boloda nin kalo in tile 21 ka taa bila 26 la u ye kunnafoni di jɛrɛkɛ bi wulada in na Bulkasobugu la k'a da maaw tulo kan k'a fɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a da kan jamana ɲɛmaw ye décret min bɔ k'a fɔ maaw kana fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 kan mɛn dan ye mɛn tigila ye an ka jɛ ka an min yɛrɛ wolo ka kɔrɔfɔw lamɛn Bakari Kone ale ka kuma galaman na an y'an wele basi tɛ comme aw b'a kalama festival de Mali a des rappeurs ni ko tun b'u cogo la kun kan ka daminɛ bi de lundi le 21 décembre ni ko tun b'u cogo la an kan ka daminɛ bi an kun b'a daminɛ ni conférence ye bi et puis ka atelier daminɛ sini fo ka taa se jeudi ma vendredi ni samedi olu kun y'an ka soirée spectacle ye an kun natɔ ka sotiba ballontan terrain sanfɛ mais ala nana n'a ka naw ye comme aw b'a kalama cogo min na compte tenu que bana min bɔlen don bi n'a ye kelen don ka jamana bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan a ye dadigi k'an yɛrɛ ka Mali kɔnɔ yan nɔ donc o de kama gouvernement malien ye décision ta ko fɛn o fɛn ye baara ye festival yɛrɛ surtout ko k'a bɛɛ jɔ donc anw fana an bɛ yan festival kama mais an bɛ yan jamana kɔnɔdenw de fana kama et puis donc o tɛ baasi ye anw bolo ni gouvernement ko bɛɛ lajɛlen ka baaraw jɔ an b'a jɔ mais comme anw mɛnna baara in na an ye kalo caman kɛ et puis an yɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɔra jamana wɛrɛw la et puis mɔgɔ dɔ b'an suit depuis jamana wɛrɛw la on s'est dit n'a ma ɲɛ a bɔra an ma tan et puis bi de dun a tun kan ka kɛ n ko au moins an bɛ explication di mɔgɔw ma k'a fɔ min y'a bɔ an ma et puis k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna hakilina wɛrɛ jumɛnw talen don n'Ala sɔnna a ma ni conditions sanitaires bɛɛ lajɛlen réglera ni jamana seginna taabolo kɔrɔw la an bɛna festival boloda ka bɛn ni wagati jumɛnw ye o de y'a wele kun ye nka n'Ala sɔnna a ma tako naaninan in nin tɛ k'a fɔ k'a annulera dɛ an bɛna reporter
vu que le gouvernement a décision ta k'a fɔ ko a bɛ ban état d'urgence bɛ ban le 4 janvier n'ala y'o jira an kɛnɛ la an bɛ gouvernement lamɛn o kɔfɛ n'u ko k'an bɛ se k'an ka baaraw kɛ an bɛ date kura fɔ u ye n'u dun ma fɛn fɔ an bɛ tugu gouvernement malien kɔ halisa an b'an ka partenaires fo an b'an ka parrain fo k'an ka marraine fo ka ICAT for Africa fo SCOM bɛɛ lajɛlen fo et puis Denfari event la team Denfari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ka partenaire Joliba FM et puis Nef TV et puis an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn déplacera ka na yan nɔ bi et puis la presse internationale aussi qui est là ce soir. Donc on remercie tout le monde. Nous nous déplacera et puis on est ensemble. O kibaran de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan a ye kumaba dɔw kɔni salo k'u fara ɲɔgɔn kan k'a mɔ ni k'a kɛ dɛgɛ ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaraw kan an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan ko kumaɲɔgɔnya daminɛna fanga tigilamaw ni fanga sinamatɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ bi tɛnɛ décembre kalo tile 21 u ka jamana ministre fɔlɔ ni o ye Ahmed Bagayogo ye ale ye fanga sinamatɔn maa dɔw bisimila walasa ka hakilina falenfalenw kɛ u ka funuw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogoya min na o min sɔrɔla u ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ale ka sigili fanga na octobre kalo tile 31 tɛmɛnen sen fɛ. An b'an sɛnsɛnni ka taa Centrafrique jamana kan ko basigibaliya ko ɲɔɲɛnen don u ka jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmaya ɲini kalafili ni wasaden kalafili ɲɛkɔrɔla la o min bolo da an bɛ kari nata décembre kalo tile 27 ko hali n'a y'a sɔrɔ kunun tile mankan ma kɛ u ka jamana faaba kɔnɔna na ni o ye bangi ye a jirala k'a fɔ ko mankan kɛra u ka jamana fan dɔw la u ka jamana ɲɛmaw ye dɔ fara u ka faaba kɔni lakanako kan. Centrafrique dɛmɛba jɛkulu olu kɔni y'u ka nabɔ marifata jɛkuluw ma ani François Bozizé ma k'u ka marifa bila walasa basigi bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An bɛ bi kɔkan kibaruw cɛ ni Algérie kunkanko kibaruw ye ko maa minnu bɛ fanga yɛlɛma nɔfɛ ni sanga ni waati bɛ bɔ bɔlɔn fɛ ka mankan ci walasa fanga bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ko coronavirus ale nana dansigi u ka wulikajɔw caman na ko a jɛkulu caman bɛ olu mankan dara nga ko jɛkulu kelen bɛ ko hali sisan olu kɔni b'a la k'u jirɔja fanga yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogoya min na k'o tɛ dɔwɛrɛ ni o ye Hirak ye n'a sigira sen kan février kalo tile 22 san 2019 ko hali sisan musoba ni cɛba minnu ye jɛkulu in sigi sen kan olu kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa fanga yɛlɛma o bɛ se ka na Algérie jamana kɔnɔ cogoya min na. O kibaruya ninnu de bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la ani aw ka tulomadali la a y'aw suwalen to Nef TV la ni Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔrɔ Ala ka Mali basigi Ala ka jamana hɛrɛw caya Ala ka su hɛrɛ caya.